An bɛ Sɛmɛrɛsagu dugu kɔnɔna na Koro marabolo kɔnɔna na dugu jɛko 20 nin dugu in musolakaw ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don miniji ale ni tobiliji ɲinini de ma. I n'a fɔ Fatimu Dunyo ale ni Salimata Karambe b'a seereya ye cogo min na an ka olu lamɛn. Jiko la depuis sɔgɔma ma ji sɔrɔ jiko gɛlɛya de b'an kan ne t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na ji tɛ an bolo ne ka bidon caman filɛ nin ye ji foyi tɛ yen jiko gɛlɛyaba de b'an kan tobili yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na an t'a dɔn. An sigilen filɛ nin ji tɛ yen ji taayɔrɔ ka jan ji taayɔrɔ ni yan cɛ ani kilomɛtiri 5 bɔ ji t'an bolo ka tobili kɛ tobili tɛ se ka mɔ a wagati na o de la ne sigilen bɛ yan an sɛgɛnnen don ji ko in na. Laya Ongoiba b'a yira na k'a fɔ ko samiya waati olu tun bɛ mina kɔ ji de la wa n'a kɔlɔlɔ ka tan fana tɛ. An bɛ samiya ji de min an bɛ taa samiya ji de ta ji saniyɛma tɛ an b'o de min kɔ ji de don an bɛ kɔ ji de min ni samiya banna an bɛ taa ji ta yɔrɔ min o ka jan. Sɛmɛrɛsagu dugu ji ko kɔni ye bɛɛ lajɛlen kunko ye walasa i ka se ka ji sanuman sɔrɔ f'i ka sira jan taama. Amadu Pujugu y'o misali dɔ ye. Bon n bɛ ka taa o kun bon n bɛ ka taa ji ɲini bon jiko gɛlɛya bɛ an na kosɛbɛ bon tobilikɛ ji tɛ yen bon aw ɲɛ b'a la mɔgɔ yɛrɛ falen bɛ kunbɛ la bon n bɛ ka taa ji ɲini dugu wɛrɛ la pour que tobili ka nɔgɔya bon baarakɛ waati de don bon nin wagati in na a ka gɛlɛn an ma dɔɔnin quoi. Dugu in jiko gɛlɛya a ma daminɛ bi Burama Pujugu ale ye dugu maakɔrɔ dɔ ye a bɛ wele kan di. N'i nana an fɛ yan Sɛmɛrɛsagu i b'a dɔn k'a fɔ ko jiko gɛlɛya bɛ an ka dugu in na musow bɛ tile pɔnpeta la ka ji ɲini anw yɛrɛ sɛgɛnnen bɛ o ko la ni maa o maa bɛ se ka an dɛmɛ vraiment a bɛ se ka na an dɛmɛ o ko la. Ji o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na wa ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ taa ji kɔ kɛmɛ ka degunba lase k'a ɲɛsin Sɛmɛrɛsagu dugu mɔgɔw ma. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.